Sanori ya papa ingizu moko kana do gelengo moko kana gelenge moko tiki ingizu manuma ulo deni manuma isano moko kana do gelengo aya ko modiri jona mudon no banyike eni zude Mamadou Derige ni fama moko kana do gelemane ama gelemandi ulu mane masalo le inula jebengene ka dina jabon ko ali ya Zumani moko kana do gelemane Sidi kengizu Yulo bajumo terege ndeki fola zumani Tamiri dige mo ni uramba moko kana do gelema Kana do gelemane Maya ni gelebila lolo Ada jago ko mani mo la ngulu bala ye keleni Ona lo kelema
ye kɛlɛmusɔn kɔɔri nana kɛ la ka bɔ kita n'o ye jawo ye kɔɔri ka bɔ kita karaya jabate sɔngɔ ija mɔden jabate ye sababɛri sababi ka tɛla mɔnsɔnna kala na fɔ ko Usumani ka bɔ Sikaso n'o ye fɔ n ko dalen nɔ jamu caya bawo mɔgɔw ko ko dɔ bamanan ni filatɔ n'o tɛ Sikafɔ ye fila de ye bamanan fila ye naani Usumani baro sele yirima lɔ ma jɔn a karan dosoya la tɛ diɲɛ d'a ma Isa Samake saya na minɛ sabali bugu ye Isa Samake y'a karandenya de e kɛ marasa ɲɛ kelen ta kɛ minɛ duuru a kiri ni ko dɔ tɛ Mali kɔnɔ yan an de da tɛ se solo ma min fɔra ye baari cogo la ye ɲamana belebele Komanda kumbasan dɛ sembo no janjo kɛ Usumani ma tara kɔ o de la kan kɛ marasa ni dɔn kɛmɛ duuru b'a nɔ k'e ye o tɛ dɛ jamana ni kɔnɔ yan fɛn dɔ ale e furutala Sinafɔ ni Gana nɔ Sikaso dɔ minɛ o y'a sɔrɔ Babɛnba ni Kɛba ye masaya la kɛlɛtigi ne tɛ kɛlɛtigi de nka yan de b'a ye dɛ olu bɛ Sikaso tata kuru ke y'a dan lɔ sokɛta ni fila tɛrɛ bolila kala munumunu a ma f'i ye gansan a fɔli ye danbe ma wa i n'a baara kɛ i n'o kalan kɛ Isa Samake bolo ye hali sini i y'a tɔgɔ jansa la Daramani den Madu den Fana den Afu den a barika don min na an bɔlen y'a kɛ ɲɔgɔn dala de ne ni Madu Sankare ni Seku Umaru Dembele an de donna mobili kɔnɔ ko an ma ban Nafisatu Sula jigitɔ kaburu kɔnɔ i n'i lɔ kaburu kun yanfan ne tun tɛ se nafa Jina kikari na ujaman Harko kone ulu dobi kone ya tangen ni bagi majaila Hari ini tinggi belak lu putih jago kamar mutu dobi tinggi jalan itu Lu macam ni tak Mana deh Harus bersama deh Tahu ni aku kamu ini kenyataan kamu ni Muruma murumi ka bila kureke jaba kurori juma no to madala minila murumo Usumani murumi ka wali ni ke na bagori alamna no to madala minila murumo isano asetu ke nisu sidan to ga ya chaba la lekene du ore wani du huma kalau dia tu ke mesbiji la kamu na le karena dia wadi ni kan awal di bulan tu ulu mana lagi bola lolo ulu mana bulan ni ke nisu yang punya berada suatu ni apa ya tak bilal dia belah dulu kalau lokal bebela punya orang lagi gini dengan beri kaum tu nak jauh tak kalau dia belah dulu ko zaman kaya ko mal ale weh murba belah suatu ni tak tu macam ni belah tu macam tu macam tu macam ko macam dulu boleh tu jadi dulu lah orang kapu tu jadi nak beri tu udah mana ni ko main dah klaim dia ke mana ke pun ke suatu Bapak nanti apa Yesus kan dia musafir Surina niya
giri miguru ka bafarande ana korobi nywana sago lode ma side tebe gana nyamakala la mami ga cotisation be sarane magarata nyoti aywa nga ke sendu e koso kanu tebe gana jigi ablo bafarande ana le ba jalo la kamo madu no. Musa. Mari mi mere na che kalu. No. Flame ya basaba. Force songo. Kalu. No. Sunina. No. Ni ne jora che be kana kam mi ko mne. Ne be ka la. No. Afrani. Ini ma chamo be ni ya bla jama bi yugu ya. Anga jama farala jogo ngade Amadou de abarika farado jigi abarika yatimo jigi abarika fanda fanda ba abarika mari yaninga bo kumala chebe kene mamu bi kofe anga bu fobi bi tere fla min dama ni la bi da lo fa me usman bari wole Kono bari Kobulo sama ne Kobulo sama da na kono bari ki de kana ne so wafta la fromani kono ma ko kono bari albarika ne mo ne e bi su lo ki ke le do ni o ma ya ni pata ju ada uya Maru saran wadde mali simena be tigi foita la fositi ha Silpu sutrani. Apo, ina manu foi que tinha. What down flat. Bangni. Kumaini, ani cuma kalau final nanya orang koko bilang pada mereka. What nanti saya no kemi. Isa sama ni. Kami tu kali makwala, aku jangan sawanan. Pada mari diri marude, ada fana diri na futuri ni, untuk bersebuah aku jangan sawan. Ayo masai, wasla, watam berapa? No berai. Mau lah balik ke sekolah. Mana bukan ke sekolah idale hari. Tuan sini, kata, kajemuta, kanyamuata, kada alima nyamuaya ini dia alale no alat kalima kabe, cebengena jenam susu, jatlah kai bargala. Toko kui jansa, tersimpan dulu, kabla semaya ya gula kone marawa. Ayo mereka gula saya rumah. Otak kali kamu ni, tiga blue, semai, mayaton, ya ton tu nama mali kena ale Usman ini feka besi buat traure mah. Buku jansa bagi. Sini mau ke jama malu musuh tinggal itu ini dengan tenda gili. Orang musuh ada di tenda yang ale sutra. Bakile buku jansa, buka flak buku jelim zakofa. Asyik tu kulu. Kau mula furuk teror mama naik tak bisa senang kisah lagi tu mobil kono ini mulat langgar ini jadi hari. Kalau kesal ini kaya jangan sampai sila buka sobat dekat. Kita tunggu nana mereka. Sama boleh. Sama ke bila? Bejalan. Aha, orang berani tu bela bosam. Oh, ini mau ini bila. Okay. Rumzo yeni la bino. Yani dokumo ne kero. Sama ke dalane dukulo ne kero. Mo ye mo ni ne kero wala.
People are in our